Sophia. Depuis dugu jɛra ni min cɛ. Ne fɛnɛ ma ye dɛ. A muso de kun bɛ munumunu na dukɛnɛ na. O ka di kɔni. Ka nin waati in bɛɛ kɛ a ma na ne fo. I bɛ se k'a ka so kɔnɔna kɛ. Seydou. Seydou. Namun kɔrɔ. Kɔrɔ Bozo. A dun kɛra cogo di? I ni sɔgɔma. Depuis dugu jɛra I ma na n fo. Tiɲɛna n jo t'a la. Komi sɔrɔ o ma kɔn ka don de. O de y'a to n ma se ka soli ka wuli. N tɛ baasi ye. I muso ko n ma ko malo banna. Nka I yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ wagati ka gɛlɛn ne ma kosɛbɛ. I b'i jija I bɛ malo ta. N y'a faamuya. N'Ala sɔnna ma ni n bɔra n bɛ na ni malo dɔ ye n fɛ. Baasi foyi t'a la. Ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. A tile hɛrɛ. Ami ami. Sophia, n taa baarayɔrɔ la. Ala y'i garisɛgɛ. Ami ami. I bɛna sɔrɔ ne dafara salati feere. Baasi tɛ. Mariam. A dun kɛra cogo di? E kan ka ne ɲininka o kuma na. E kan ka ne ɲininka o kuma na wa? N'i ka wari kɛ nin sɔn ni jugu sɔn in, n'i bɔra bana diɲɛ ma don o don bilahi Bozo n'a muso bɛ sigi ka yɛlɛ I la. N bɛ min f'i ye n'i jigila diɲɛ ma don o don ni n denw ye tɔɔrɔ y'u ɲɛna min bɛ bɔra ne b'o dɔn. I ye mun fɔ nin ye nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ mais ne yɛrɛ bɛna e ɲininka o e wari ko mago dɔ delila ka sa ko ne m'o ɲɛnabɔ e ya. O ma deli ka kɛ mais o bɛɛ n'a ta min ye tiɲɛ o tɛ ne bali ko ne k'o f'i ye. Bozo kun man ka nin fɔ ne ye koyi ne yɛrɛ de kun kan ka nin dɔn yɛrɛ k'a kɛ sabula ale bɛ ka fɛn fɛn kɛ ne de kun kan ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ. O ye tiɲɛ sa mais n'a fɔra ale ka muso furu k'a ladon so kɔnɔ a ka dɛsɛ k'u balo hali n'a ma taa ni denmisɛnninw man kɛnɛ e de bɛ jɔ n'u bɛɛ ye. O kuma Bozo jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ ne ka bɔ n da la dɛ. N kana nin ɲɔgɔnna fila mɛn I da kɔnɔ tuguni dɛ. Ala ye se kɛ ne ka tɛmɛ ale kan mais kana ɲina fiyewu ko an bɔra joli kelen de la. Du in ka kan bɛɛ lajɛlen de la wa bɛɛ de kan k'i jɔyɔrɔ fa. Ne ma ban o ma I tɛ ka ne kɛ muso jugu ye bi ni ne kumana a b'i jɔ ko n jamalen de don ko n ka jugu mais walahi I tɛna ne ka kuma tiɲɛ ye bi dɛ fo ni Ala y'a ka kɛta kɛ don min n tɛ k'i danga dɛ mais n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. Nin ka ɲi tan n kana n'a mɛn I da kɔnɔ tuguni ne bɛ taa fɔlɔ ka tile hɛrɛ. Ka segin ni ɲuman ye e ma fosi a la fɔlɔ n'i kumana k'i ka kuma ka ca n'i kumana k'i ye muso jugu ye du kɔnɔ k'i minikɔrɔ k'a fa yɛrɛ la k'a dɛsɛ ka den n'a musow ta o tɛ fɛrɛ dan ye. E kɔni ye o ye e bɛ kuma misɛnnin na I yɛrɛ ma dugu jɛbali e ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na. I kɔrɔkɛ tɛ a bɛ ɲini k'an sen se Ala ma ne ko e kɔni tɛ ko nin ye wulitɔla ye dɛ. Walayi a bɛ kɛ cogo di. Ma dumuni kɛ yɔrɔ. Ayi ma dumuni kɛ. An ka taa sugu ne yɛrɛ bɛna taa nasana. Okay.
wa ka taa sugu la tagama b'i na k'an faga ti yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɔɔni a tɛ se fosi la daga sunɔgɔ ni filimu lajɛ kɔ ne tɛra mɔgɔ min tigi bɛ nin furu ka taa n'a ka so caman na fɛn la ni ma ɲinɛ dɔ kɔ nin fana ne tɔɔrɔ sa nin tɛ ne ka ne ka mɛsi bila ni An sɔgɔma. Hey, Mariam. Sofia, somɔgɔw dara baasi tɛ la An ka denmisɛnninw. baasi foyi t'u la Mariam, n mago tun bɛ safunɛ den kelen de la n'a tɛ k'i ma baasi ye n bɛ nin di n ma fini ko la. a banna dɛ walayi a bɛ kɛ ma baasi ye e bɛ ne deli safinɛ na mun na mun kelen kama e bɛ ne deli safinɛ na i tɛ se ka fɔ i cɛ ɲɛna k'a ka safinɛ fana ni san k'a dimi k'i denw ka fini ko bi ta tɛmɛlen kɔfɛ bi ta kɛ a laban n'a daminɛ i ka ni mariamu deli safinɛ na nin dunu kɔnɔ walayi a bɛ kɛ komi a kun t'a ye i tulo bɛ n kan na i cɛ ni dalen bɛ n cɛ ni kan e bɛ tila ko k'i ni da ni kan fana ni o kuma mun kɛra Den y'an bɛɛ de jɛ n m'a dabɔ kojugu kama. i y'a dabɔ kojugu kama i y'a dabɔ kojugu le kama e bɛ ne deli safinɛ na mun na i b'i ka saratigiw feere i tɛ se k'i ka safinɛ san Yafa n ma Ala kama. mariam sofia mun de bɛ a tilelen jɔlen tɛ ɲɛkɔrɔ ni a ɲininka kɛ ko n ka safinɛ k'a bɛ taa denw ka fini ko n bɛ bɔ n'o ye min sofia i jo t'a la dɛ n'a ko k'i kana deli kana n'a deli kana deli safinɛ la O ye n'a ko yɛrɛ ka k'a kuma. man d'a ye dɔrɔn i kana n'a deli i jo foyi de tɛ nin kelennin na N y'a mɛn. Mariam b'i deli Ala kama i bɛ yafa n ma. Aw fila bɛɛ ka yafa n ma. Ne de jo t'a la. walahi yani ala jigila ka na yafa sɔn walahi ne tɛ sɔn yafa la ko ka yafa i ma wa mariam fɛnɛ k'i jija dɛ tile kana daga in na y'a mɛn e tɛ bɔ ne n bɛna taa n ka filimu lajɛ e bɛ se dɔwɛrɛ jumɛn la daga sunɔgɔ ko fuwari kɔrɔ bilalen n ka n tɔgɔ siri da kɔnɔ ne bɛ kuma e ni cɛ fɛ wa fuwari den filaw dalen bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ han ala ma taa safinɛ ninnu bɛ dɛsɛ ka san sukɔrɔ min bɛ kɛ mɔni na ninnu bɛ dɛsɛ ka san a bɛɛ ye ne cɛ n cɛ ka so kɔnɔ n tɛ se ka fiɲɛ sama n tɛ se ka lafiya kelen fila de safinɛ de kelen fila de wari de n y'i sɔrɔ n da la wala n bɛ k'a kɔnɔ n ko ga b'a la sini n'a falen ma ya n'i jɔ ma ko n ka n da sɔngɔ de ma min nin fɔ ma Sofia. O ye nani ye. Awɔ. N ka chaise labɔ i k'a bila da la n bɛ na n sigi. Awɔ n y'a mɛn. E dun ɲɛkɔrɔla sisilen don mun bɛ yen? E ni jɔnni sera ɲɔgɔn ma? Mɔgɔ si. Ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ ko dɔ kɛ ko dɔ sinon nin ma ɲi ne walayi ne tɔɔrɔlen don nin so in kɔnɔ k'a sababu kɛ e kunna sigi ye nin du in kɔnɔ mɔgɔ si t'a yɛrɛ dɔn tuguni dɔgɔnin kɛn bɛ kɔrɔ ye kɔrɔ kɛn bɛ dɔgɔnin ye k'a sababu kɛ nafolo ye ka ni miiri diɲɛ kuma si la mariyamu ma min da ne kan bi safinɛ den kelen nɔfɛ ko n bɛna denmisɛnninw ka fini ko n'a ye hali e taara malo ko min fɔ a y'a bɛɛ fɔ ne kɔni ma fɔ n k'i k'a ɲininka dɛ mais i bɛ se ka position wɛrɛ ɲini min tɛ nin ye quoi parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne tɔɔrɔla walayi ni degun ye ne sɔrɔ ne kan k'a fɔ e de ɲɛna hali n'a sɔrɔ i tɛ don ne ni degun cɛ sa mais i bɛ fɛn fɔ n bɛ se ka min faamuya k'an to nin cogoya la walayi ne Mohamed. Siran ani jɔrɔ ani kamanagan o de kɛra ne bozo tala ye. Cogo di terikɛ? Ne ka du kelen don batɛmɛ sira de ye wa ne yɛrɛ bozo kelen i b'a fɔ saga mɔnɛ. O cogoya la ten ma nin faamu. Maa si t'a yɛrɛ dɔn bilen ne ka du kɔnɔna la ka sabu kɛ nafolo ko ye ne tɔɔrɔ tɛ fila ne bozo ne ye dɔ kɛ. Ne nakun tɛ dɔ wɛrɛ ye ne bɛ fɛ i ka maa de yira ne la maa min bɛ se ka nafolo baara ka di ne ma sugu ani dugusajɛ. Bozo
sabali i muɲu ji ka kalan wagati min na o tɛ bolo don ŋaya la dɛ i y'a faamu ne ye maa o maa ye ka nafolo baara kɛ a si laban cogoya man ɲɛ i y'a faamu parce que i bɛ se k'i den kɛ sarakaya la i b'i muso kɛ sarakaya la i bɛ se k'i balima kɛ hali sarakaya la wa a maa si yanni ala ka wele ka s'u ma o ka sa a si tun tɛ sunɔgɔ su fɛ n terikɛ a bila i kunna ko ni ala y'i ka tile bɔ don min na maa si tɛ se k'o bali i bɛ kɛ muɲubaga ye i bɛ kɛ sabalibaga ye i ye n ka kuma faamu n'i ka kuma mɛn voilà ni ne kɔni ne hakilina ye ka d'i ma i y'a faamu n y'a faamu voilà baasi tɛ ne ni ne kɔni ye nafolo sɔrɔ sira kɔni ne ta ma bɔ n bɛ san ka fantanya la aa n terikɛ sinon a ko a ma nɔgɔ dɛ nin bɛɛ b'a kɔnɔna na i y'a faamu yɛrɛ sarakaw bolotigɛw o bɛɛ b'a kɔnɔna la baasi tɛ i y'a faamu ne bɛ siran nin fɔ ayiwa baasi ni tɛ ne kun ye nin nafolo ayiwa baasi tɛ ko n bɛ n buramuso ni denmisɛnninw fo ala sɔnna awa I m'i ka muso wele yan jugusago min bɔlen ne do fɔlɔ kɔni ma caya dɛ a diyara a yɛrɛ dɛ o t'i dege tobili la e yoyo e dalen don so kɔnɔ a tobili kɛ k'a musow to yen nɔ awɔ ne bɛ k'a f'i ye ne bɛ tila la k'i kɛ sunɔgɔ la wula fɛ n bɛna taa bintu fɛ yen i ta yen nɔ nɔ tɔnsigi b'an bolo bi ne bɛ fɛ ka san ka taa n da e ka nin dali ko n bɛ mɔgɔ de ka baara la n bɛ ɲininka fɔlɔ kɔni fɛn t'i la dɛ foyi tɛ n na tɛ sabali fɛn jumɛn bɛ kɛ ne na musogan na e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan n kɔni bɛ to k'a jɔlen da la sɔrɔ o tɛ foyi tɛ ne n'o cɛ n bɛra mun wa n'an ma dumuni kɛ fɔlɔ ne tɛ kuma caman na sunɔgɔba de bɛ ne na ne sera e fara fara ne kɔni m'a daminɛ fɔlɔ dɛ fo n ka nin ma dara ka dun ne ka nin tigɛ n'an jara cogo min na tiɲɛna a diyara ne yɛrɛ tun taara n se tobili fo ka se biiri ma e tɛ bɔlen ne la n'o sɔrɔ jumɛn la daga ni fɔra i b'a tɔ bila n b'a fɛ ni wula ma ma dara n'a tɔ bɛ sɔrɔ dɛ n'a fɔ yɛrɛ hɛrɛ ni mɔgɔ min tigi kɔ karilen de don kelen fila sunɔgɔ cɛ ci ka taa bɔ ko ne ma k'a ma gere quoi ne ko après n ka tila ka passer yen nɔ ouais ma sœur hakɛ to dɛ a ka kɔfɛ b'i wele ça va oui ça va kan jumɛn de b'i la kan foyi tɛ e yɛrɛ don non basi foyi tɛ ala kana basi k'a la si la tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ mama e yɛrɛ dun ne tɔgɔ sedu seru enchanté oui ça va ah ne ba ne kɛlen k'i ye a b'i n'a fɔ e ye muso ɲɛnama ba de ye cogo di ta ne fa o kuma in ɲɛ t'i yɛrɛ la ayi ne cɛjuguba in
Bon, en fait, n'i y'a ye i lajɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne kɛlen k'i ye i diyara ne ye kojugu. Mais ne fa fɛn ɲuman bɛɛ tɛ tata ye dɛ. Problème min yɛrɛ bɛ ne da la ne n'o o fɛ yen walahi bɛ boli k'i dogo. Cogo di tan o tuma e ye mɔgɔ de faga. Aw cɛ ninnu filɛ nin ye a bɛ musow lajɔ dɔrɔn n'a n'olu kɛra ɲɔgɔn fɛ kalo kelen kalo fila dɔrɔn a bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u nɔgɔ wariko tɛ n dun y'a f'i ɲɛna ka d'a kan problème bɛ n da la dɛ ne fa. Ko n'i ti mɔgɔ dɔn i b'a fɔ a ma ko heyi. Ne yɛrɛ ka baara mun ka di ne ye ka to ka yala ka mɔgɔw ka problème ɲɛnabɔ dɔrɔn. Mun ka di ne ye sisan e k'i ka problème ɲɛfɔ ne ye dɔrɔn wari de bɛ ne kunna. Ne fa n'a fɔra ne ba filɛ ne dɔgɔtɔrɔso la wari tɛ ne bolo ka t'o furakɛ mais ne fa fɛnɛ sigilen filɛ ne misirida la delili la e bɛna fɔ ne ma k'e bɛ ne fɛ o bɛ kɛ cogo di han. E yɛrɛ b'a la ko problème b'e da la nin dɔrɔn de ye e ka problème ye. Nin de ye dɔrɔn ye ne fa nin tɛ dɔrɔn ye dɛ. Bon a ka ɲi tan sa sisan i b'i ka numéro di yan nɔ après n b'i wele n bɛ nin bɛɛ lajɛlen gérer. Ok n'i ko ten ni wara min ko k'a kun ka ci ɲama t'o la o. Cɛ i yɛrɛ ka numéro in ka di dɛ. Ne yɛrɛ y'a bise ka bɔ. Kelen ni kelen n'i ko ten tɔ. Walayi merci beaucoup. O pas de quoi. Nin diyara n ye trop. Awɔ. Awɔ ne de ye kini kɛ komi n y'a sɔrɔ a ye dumuni kɛ o de kama n y'a kɛ. Ne ka sira b'o la jɔn y'a f'i k'i ka bɔ ka taa yala la tiɲɛ don an ka denmisɛnninw ɲini k'u makɔnɔ ka dumuni kɛ e sakɔrɔ yobalenkɔrɔ i ka t'i siban yala ko ne ka tɛnɛ n bɛ min f'i ye bi ta tɛmɛnen kɔfɛ kana nin tigɛ don n ka barama kɔnɔ bilen k'i bɛ kini k'i kunna ni dumuni kɛra k'i to bɔlɔn kɔnɔ i bɛ dumuni k'i sen fɛ i tulo bɛ n na i cɛ ma nasɔngɔ bɔ wa i yɛrɛ ma nasɔngɔ bɔ i y'a mɛn ni ga bɛ ne na don min na min ka di n ye ne b'o de kɛ n cɛ ka du kɔnɔ n'o ma bi mɛ i ni cɛ ka kunda kala ta ka bɔ cɛ ka so. Awɔ n'i ka kuma mɛn a ka ɲi ten tɔ ɲami. N ka marabaliya bɛ daminɛ tantɔ le du kɔnɔ i bɛ bɔ ka t'i si ban yala kɛ ka to k'i tigɛ don n ka barama kɔnɔ k'i bɛ kini k'i kunna e de y'a nasɔngɔ bɔ a mɔgɔ tɔɲɔna ninnu filɛ tantɔ. Baasi t'i la quoi. An bɛ Ala tanu. N'i y'a ye n y'i wele juguman tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. N bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ du kɔnɔna la yan tiɲɛ yɛrɛ la a man di n ye. N kɔrɔ i n'a fɔ jumɛn. Kuma i muso fɛ. E muso kelen jumɛn o ye. Sofiya bɛ to k'a fɔ ɲɛna ko ni an fila taara baarayɔrɔ la Mariam bɛ to k'ale tɔɔrɔ. N kɔrɔ n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ sani n ka don kuma kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la fili dɔɔni y'i sɔrɔ. E kun man kan ne minɛ muso kan ma fiyewu sabula balimaya jalen de ninnu bɛ na ni an ma mun dɔn ninnu tɛ n'o dɔn dɛ ninnu bɛ sigiyɔrɔ ɲini dɔrɔn de la n hakili b'a la ba delila k'a fɔ n ɲɛna ko ne kana e labila mɔgɔ ye fiyewu wa
ko n kana e minɛ mɔgɔ kumakan ma a tilala k'a fɔ n ye ka gɛlɛya ko muso man ɲi bi de ne y'o kuma in jɔyɔrɔ ye n dɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ye hakilima kuma fɔ nin tiɲɛ don ne filila nka nin ko in kan ka dilan cogo min na ne yɛrɛ b'a dɔn a kan ka kɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye n faamuya a diyara n ye kojugu ala k'an to ɲɔgɔn ye i bɛ se ka taa